لبيك يا شوالا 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 هيهات منا زلة هيهات منا زلة هيهات منا زلة هيهات منا زلة لبيك يا شوالا لبيك يا شوالا لبيك يا شوالا لبيك يا شوالا هيهات منا زلة هيهات منا زلة على محمد وآل محمد ni setigi ala fɛ ka bɔ sitane tɔɔrɔ ma ka sɔli kira muhamadu ka n'a somɔgɔ a n'a ka sahaba ɲumanw aw denkɛ a ka kalanden abdul karim haidara ni mɔgɔ caman dɔn tɛzo ni n'o ye shuala baya haidara zulfakar o dɔgɔkɛ don alhamdulillahi rabbil alamin an jɔlen ma aw ɲɛfɛ bi lundi le 29 janvier 2024 an filɛ shuala yɛrɛ jabara la ase bokum na alhamdulillahi rabbil alamin maliyɛn bɛɛ b'a dɔn an kɔrɔkɛ an'an ka gidi n'o ye shuala baya haidara k'a fɔ nin wagati in na a minɛlen no fanga fɛ bi bɛ kɛ a tile 41 ni ma fili a minɛra fanga fɛ anw kan ka taa sira minnu fɛ sariya siraw fɛ an y'o siraw bɛɛ labato walasa an kɔrɔkɛ an'an ka ɲɛmɔgɔ a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na fanga kɛlen kɔfɛ k'a minɛ k'a bila mandat de dépôt la sariya minnu bɛ yen n'an kan k'o kɛ n'o ye ka avocat ta avocat ka se ka sariya baaraw kɛ an ye avocat ta avocat talen avocat taara demander mise en liberté ɲini n'o ye liberté provisoire n'a bɛ fɔ a ma ko LP avocat y'o ɲini hakili la lundi tɛmɛnen le 22 o de kɛra o jugement ye a jugement kɛlen procureur tun bɛ yen ale y'a ta fɔ juge min bɛ a don o ma kuma mais an fana ka avocat minnu bɛ yen olu fana y'u ta fɔ juge ko ka baara to délibéré la n'o ye bi ye ko ale b'a ka kiiri tigɛ a kan ka tigɛ cogo min na alhamdulilayi an tora sariya kɔfɛ fo ka se bi ma bi min ye lundi ye le 29 janvier 2024 an taara ka taa demande de mise en liberté jaabi minɛ an nana juge y'a yira an na k'a fɔ k'ale tɛ se ka demande de mise en liberté provisoire k'ale tɛ se ka an karamɔgɔ bila o la donc a ye liberté ɲɛ a y'a rejeté bon ne sera avocat ma n y'an ka avocat ɲininka n ko ne bolo sariya dɔ don ni mɔgɔ min minɛra i ye fasoden ye i ma mɔgɔ faga i ma bin mɔgɔ kan i ma kirimina ko kɛ min bɛ ni kojugu don ni danger don jamana ma ne bolo n'o tigilamɔgɔ ye liberté ɲini o kan ka liberté sɔrɔ avocat ko k'o ye tiɲɛ ye k'a kan ka liberté sɔrɔ k'a ka droit don bon ne kɔni dabali banna parce que tuma caman ne bɛ jugement caman participer n bɛ bɔ caman kalama ni jugement kɛra an b'a ye de jugew bɛ liberté provisoire di procureur min minɛ o b'a fɔ ko ne bɛ opposé o bɛ pourvoi kɛ i bɛ taa cour d'appel la i bɛ taga a tɔ ɲɛɲini mais bi anw ta in na n'o ye Shuala ka jugement ye juge yɛrɛ de ko k'ale b'i opposé liberté la bon k'a y'a rejeté k'ale tɛ sɔn ka liberté di bon an tɛ sariya dɔnna ye wa an tɛna don u ka sariya baaraw la k'anw bɛ fɛn ɲɛfɔ u la mais anw bɛ min ɲini dɔrɔn a ka faamu kabi ko daminɛra fo bi a ka faamu ko anw ma acte kelen kɛ min bɛ yen k'o ye jamana in wulili ko dɔ ye kabi Shuala minɛra o ma kɛ anw fɛ kabi Shuala minɛra fo ka se bi ma anw ye basigi ɲini kabi Shuala minɛra an y'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ a ye sabali kuma min bɛ yen ni kuma jugu don n'a bɛ se ka kɛ ko ye fitinɛ ye jamana kɔnɔ anw ye o de ɲini k'a fɔ mɔgɔw ka sabali silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u y'an wele u ye min fɔ an ye a ye mɔgɔw la sabali Shuala a bɛ na bila ni ala sɔnna ma an se wuli ka jɔ minnu ye an b'o kɛ an tora o ɲɛmɔgɔw de kɔ fo ka se bi ma le 22 kɛra u y'a reporté k'a bila u ye délibéré bila le 29 la bon an yɛrɛ kɔni kun nisɔndiyalen don parce que kanubagaw de y'a mɛn walahi jama min filɛ an kɔfɛ nin ye anw ma ni jama wele ala y'an masere parce que ɲɛmɔgɔ minnu kun ma anw ɲɛfɛ nin baara la n'o ye conseil islamique ye olu de ko anw ma aw kana jama wele aw kana fɛn fɔ jama ye sinon droit de don audience kɛ publique de lundi tɛmɛnen audience publique de kunu n'an kun y'a fɔ mɔgɔw ye ko a ye bɔ ka video kɛ k'a fɔ Shuala kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ
Mali yoro aina wallahi alni kidaldo alni France do alni Amérique do mo ko avion ta kana audience na mais on mo nyini parce que afura ko jamana le basiki kama angana mo nyini mais anga droit de kuno anga mo wele wata audience participer mais on mo ke au conseil islamique a fon anga tota angana mo wele ko famille mo do ngata ani anga karamo do on mo damado de tala kata participer mais on a tabé ou ka kuma ok ka kila ka fembla délibéré la bi allo délibéré mo de kuma meme ku ya me ko karamo na bla parce que information passera et réseau ka ni donna tribunal kono doron information meta il est à tara chogo journal sou ya bla réseau ka foko chola tara demande mise en liberté ke ko bi de délibéré mo do tara famille mo mais kala ne fin mais anya fa be ay segi akata so unana ya Usaini ala ku na karamo ku me ku ya me ka be na bladi obo ni kalande unana ku ya me ku karamo be na bla oni soja kumula a kanubaga chama me mi nga jauna mintia akaka wajibi de kuma ya onka on bo kamo information la ka kula parce que na soro ni chola kunye famille doron ne ko wajulu kala te jamata ngofe on me ma sogono ante boka fo mo chie ko chola ko beta mais chola ko e public de wa kuma min kera akara jamana de une kuma min kera chola wajulu min kera na minera wajulu nofe o wajulu ngara jamana de une ka intérêt kama o bonni ko bo ka kula on me bo ko détail di jamana de uma o la bi ou chola ka mise en liberté provisoire ou ya refusé dare parce que on te go famu dura ba bolo ka liberté ni parce que malien ne do aka so de fleur ya ka kala yoro ni ta kare kono chola ka so robe so werebe abalma ya munu ya on bebe bamako ya adew me ya kala ni chama me ya wa kala ni woro be munu me woro la o tigi betami na ko ne demande mise en liberté ni ap me so ko bla la ka jugement don kono ni mi nga fo jugement do ameta mo fo mais non au trajet liberté provisoire là o pa on jigi misaya wallahi o be kini bla ona o de la ambora ka jien kibaruya ta mali karamo be kibaruya ka au conseil islamique era kibaruya absega go ba kala mais video ina bu kibaruya mi ngara bi choala la demande mise en liberté ni ama soro ni pma de mambolo ka da malien be kloka ni pma de mambolo kada kanumbaga be kloka ne wajibi da onka ni tanga wuliga jo dan ya dam nelene wa wuliga jo entena atna danna mais wuliga jo minno do ba mirisa o be saka munga on saka foike gaba gurun tambulo ka fli fangama wa atna boga fanga fani nante boga fanga baneni o lada bu ba onna debi ko dam nela fo bi on ma fanga nenu ma kelenti on ye mi fo anga jamana fangama mi me saka ke gashiye ko be shola ko gele ya walma o be ke gashiye JTC boloka on mo ke wa on to ke parce que on lada munenu mo mi ye ma baye mo mi bora duba kono o te ma wore dogoya o te ma wore damela goshi o ta on abaraye mais wuliga jo e muye kaira an karamo abe kasola an dusugu ma fe an mo ke o yanga durade ne ala sonama amogo ba kabla o koni amogo ba la kabla wa o te ka fanga menacer de o tolabude o demander ka fo la liberté provisoire là ni jugement sera ni minga fo amo fo jugement na parce que aga droit de do aga droit la je muso ba bolo de ma bolo balma bala akabla ka bo ni so la me boli wallahi billahi convocation de chola sora parce que ay pma o me atura atara fene biji la mo ko ka te do akoka le be do ataga fanga la main ata sharia la main ata sharia la main utara na mana de dépôt là ay mo bla avoka bla kana fo kanga ta so anga keleke mo mo ke o tiki ka ke kan alaje de aka ke kan alaje o la ni ala sonama ni anga boko fole boko flana am ñu soro dravel la juma wore am ta qur'an kala ngan karamo yo anga duradi ka kala ka liberté demande ni ala e juma wore yana insha Allah taala labbaik ya shwala labbaik ya shwala sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad